Ni tagama baba bolo fifa o tɛ ban nin de ye an donkan ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan an ka foli ani tanu o bɛ Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen bakurubɔ filɛ seko ni dɔnko nasirala festival dozogɔni ta ko 11 nisɔndiya baaraw daminɛna Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ kɔnɔ. Mali kɔnɔ mangoro sɔrɔta fanga ka dɔgɔ ɲina ka tɛmɛ san tɛmɛlenw ta kan ni o kɛlen do sababu ye ka a sɔngɔ gɛlɛya ninnu de ye bakurubaw ye an bɛna minnu kɔnɔna kuma walawala o ye an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Aw bisimila kokura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ ye festival dozogɔni ta ko 11 bisimila ni a labɛnna association jigiya bulon fɛ wa a kɛra sababu ye ka Mali donso caman fara ɲɔgɔn kan hakilila kelen lafasali kama ni o ye Mali seko ani dɔnko tagali ɲɛ ye. Ablaye Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ ka Actuel Media tɔgɔ la an ka jɛ ka a ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ye festival dosongoni tago 11 baaraw daminɛ kan ye alamisa don avril kalo tile 9 san 2026 Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ la donso ka fara somaw kan o bɛɛ bɔra Mali fantan naani bɛɛ la ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Palais de la Culture la fo avril kalo tile 11 walasa ka seko ani dɔnko don ba la. Cet événement qui nous est offert par Jigiya Bulon. Ni festival min filɛ nin ye ka labɛn Jigiya Bulon fɛ lajɛ belebeleba de don a bɛ kɛ sababu ye an ma ka kuma ɲɔgɔn fɛ ani ka kuma fɛn caman kan. Ɲina festival dosongoni bilala hukumu min kɔnɔna na o de ye bɛn ni keleya AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ɲinɛnta kɛnɛ kan jamana ɲɛmaaw kun bɛ yen nɔ. N'i y'a ye depuis Saro jamanakuntigi ye décret kɛ ko seko ni dɔnko ɲinan ka tila ka seko ni dɔnko ni kalan fara ka kan o bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ donsoya kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ni san 2 nata in ye donsow ka san ye parce que dɔnniya bɛ donso kɔnɔ kalan b'a kɔnɔ. Ɲina festival dosongoni kɛra sababu ye laɲini dɔw ka ta kɛnɛ kan min bɛ bɛn ni keleya la nati donsow ni ɲɔgɔn cɛ. Saro an ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ye hakilina kumaba dɔw fɔ mais a bɛɛ la belebeleba o tun ye donsow ka kelenya ye donsow ka bɛn fɔlɔ fɛ Mali la tɔn fɔlɔfɔlɔ tun ye donso tɔn de ye wa donso tɔnba kelen de tun bɛ Mali la donsow tun bɛ kuma ni mɔgɔ kelen tɔgɔ de ye o tun b'a kɛ sababuya ye ko mana gɛlɛya cogo cogo ɲɔgɔn faamu ni bɛn bɛ sɔrɔ a kɔnɔ donso tɔn nana caya donc ni Ala sɔnna ma a tɛna mɛn bilen an bɛna baaraw sigi sen kan Mali donsotɔw bɛɛ bɛna kɛ tɔnba kelen ye o ye wajibi de ye donsow ma parce que donsow y'an karamɔgɔ ye an bɛ wula an ko Mali kura Mali ka kelenya Mali kelenya bɛ fɔlɔ Mali tɔnba fɔlɔ de la ni donsoya ma tilen ni bɛn ma kɛ donsoya kɔnɔ a Mali kura ko bɛ gɛlɛya donc o b'a yira k'a fɔ donsow ka responsabilité ka bon a k'a dɔn ko donsoya tɛ ko fitinin ye. Festival dosongoni bilala sen kan association jigiya bulon fɛ wa a kɛnɛ kan fɛn caman de kɛra yen nɔ min bɛ an ka seko ni dɔnko don ba la. Ɲinɛnta min kɛra a tago 11 ye a kɛra sababu ye donsow jɔyɔrɔ ka dɔn bɛn ni keleya la natili la Mali kɔnɔna na. Nin tun ye Ablaye Mayiga ka sɔrɔlenw ye festival dozogɔni kan. Silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ fini min na n'u fatula n'o ye kasange ye labɛnnen bannen bɛ ka feere an ka jamana kɔnɔna na 4500 hali n'a y'a sɔrɔ nin ko in kɛlen don siranɲɛko ye dɔw bolo Mohamed Darame b'a jira k'a fɔ ko ale ye nin ko in bila sen na yaasa cogo min ni banni kɛra maaw bɛ se ka nin kasange kofɔlen sɔrɔ nɔgɔya la an ka jamana kɔnɔna na cogo min nin waleya in kɔni kɛlen don ka tomi sigi ɲininkali la walasa maaw k'a dɔn k'a fɔ saya walima saya ɲɛbilali ni o bɛ se ka kɛ donc walawalali caman o bɛ sɔrɔ Mayimuna Dawu ka nin ɲinili kɔnɔna na. Voilà a bɛ se ka kɛ a man ye de mais i yɛrɛ b'a dɔn a tɛ jɔ sani bɛ kɛ alhamdulilayi wa a tɛ jɔ fana parce que fɛn min don a tɛ jɔ. Maa bɛ kisi fini bɛ donni ma fɔ kasange wa silamɛya yɛrɛ y'a laɲini ko ni maa fatura yɔrɔ min na
ko ka janaja baaraw labɛn o yɔrɔnin bɛɛ la yaasa k'o ko teliya Suna Shop nalen no ni kasange kalalen bannen ye u bɛ fɛn caman feere nga u ka kasange feere ne ye maa caman dabaliya ban ni ye bitigi ye min ni tɔw tɛ kelen ye a bɛ finiw de feere nga fini gansan tɛ adamaden bɛ mun don ni ka t'i da i dayɔrɔ laban na kasange hali ni o y'a sɔrɔ feere cogoya don min ka suma an ka jamana kɔnɔ yan a bilayɔrɔ kɔni bɛ ka fɛkɛya dɔɔni dɔɔni o min b'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka san yɛrɛ de wa a sutisi ka ɲi o ye ɲaden dan ye nin daminɛ a bɛ kalo damadɔni bɔ mais a ka jɛnsɛn ta o kɛra TikTok de sanfɛ sinon a bɛ wagati damadɔni bɔ n y'a daminɛ bon hakilina min ye ne bila ka kasange ko feere n ka baara kun tɛ kasange feere mais a bɛ n ka baara kɔnɔ quoi voilà n'a fɔra a bɛ n ka baara kɔnɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la n bɛ forokiyaw feere n bɛ fɛn wɛrɛw feere mais kasange ko idée nana cogoya min na don dɔ an fakɛ dɔ bɛ yen a banna an b'a ka janajaw senfɛ kasange ko sumayara trop n'a fɔra banbatɔ bɛ sa ko min kan ka teliya a bɛ taga kasange sa sugu la o yɛrɛ sanni ye baara ye a kalani ye baara ye donc a bɛ retard ta en fait donc kira dun ka hadisaw bɛ sallallahu alaihi wasallam ko ni janaja an ka teliya de janaja ka teliya ni hɛrɛmɔgɔ don an ka taa bila a ka nɛɛma la ni tɔɔrɔmɔgɔ don an ka doni jigin ka bɔ an kan sanfɛ donc o dun tɛ se ka kɛ fiyewu k'a sɔrɔ nin kasange ninnu an bɛ nin ko ninnu boliboli la donc o de kama ne ye n sigi ka miiri kasange dun bɛ feere jamana wɛrɛw la tan a tɛna fɔ ko kura de don quoi anw de t'a dɔn Mali la sinon ko kura tɛ jamana wɛrɛ fɛn fɛn bɛ arabu jamana ninnu fɛn ninnu kan i b'a sɔrɔ kasange ninnu bannen bɛ a bannen de bɛ na tan anw t'a dilan yan foyi anw ta bɛ kɛ anw b'a ta ka na anw b'a feere. Ibrahim Traore ka fɔ la kasange sanni k'a bila o ye waleya ye min kan ka kɛ sabula ɲɛnamaya kɔfɛ saya de bɛ yen. ne hakilina ye min ye Suna Shop kɔni na a nana ni lafiya de ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi o y'a sɔrɔ fɔlɔ la mɔgɔ bɛ fatu i bɛ boli an taara kasange kalan fɛ an y'a kɛ tan maintenant kiti complet de don a bɛɛ lajɛlen b'a la donc a nana ni lafiya dɔrɔn de y'an ma kira fɔ sallallahu alaihi wasallam an ka to ka ɲɔgɔn hakili jigin saya de la kasange b'a hakili jigin saya de la mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ k'a san u tɛ k'a san i n'a fɔ olu bɛna sa bi u b'a san n'u sara de a bɛ nɔgɔya. kasange kelen kelen bɛ ka feere 4,500 nka min santa fanga ka bon kosɛbɛ o ye musow ta ye. bon a prix global an bɛ k'a di 4,500 de a fila bɛɛ ye prix kelen mais ni mɔgɔ min bɛ yen ko mɔgɔ bɛ caman na an bɛ se ka dɔ b'o la muso de ta bɛ san trop i yɛrɛ ɲɛ b'a la jɛman ninnu bɛɛ ye muso taw de cɛ ta filɛ nin ye hali n'an bɛ den 300 ta cɛ ta la an tɛ tɛmɛ den 50 kan cɛw ta bɛ kɛ alo a bɛ yen n bɛna a si tɛ yen n bɛna o tɛ segin bilen o mais muso de b'a san 2 3 n'i ye muso dɔw b'a san o ni cɛ muso kɔni tɛ alhamdulilayi olu b'a san kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ. ni maa dɔw bolo kasange sanni k'a bila o de ye saya ɲɛsigili ye o tɛ dɔw hakilina ye. ne kɔni bolo olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la parce que saya bɛ se ka labɛn ni cogoya wɛrɛw ye mun tɛ kasange sanni ye ka bila i bolo kɔrɔ tel que i bɛ baara minnu kɛ yanni i ta don cɛ parce que an b'a dɔn ɲɛnamaya kɔni a mana kɛ cogo o cogo a bɛ laban saya de la donc n'i ma ban nali ma i tɛna ban tali fana ma donc n'i nana ka ban i b'a lajɛ ka ko dɔw de kɛ ka i ka tagali ɲɛsigi. ka kɛ ni nin ko in bɛɛ ye Mohamed Darame ni ale ye kasange in yɛrɛ feerebaga ye ale bɛ maaw la faamuya. minnu b'a faamuya dɔrɔn n bɛ se ka f'u ɲɛna kasange tɛ i b'a fɔ fini wɛrɛ fini don i b'a fɔ an bɛ fini dɔ ninnu san cogoya min na bon ni kɔni ye silamɛ i sɔnna i ma sɔn don dɔ se i bɛ sɔn quoi parce que ko y'a juru b'an bɛɛ la siran t'a bali fɛn wɛrɛ t'a bali min don an ka limaniya ta dɔrɔn voilà kasange feere a tɛ mɔgɔ ka tere juguya yira a tɛ mɔgɔ ka labanko juguya yira ou bien a tɛ mɔgɔ ka saya yira ou bien n y'a san n b'a san k'a bɛ fɛn wɛrɛ yira kasange feere t'o si yira. kasange sugu la o tɛ fini feere dɔrɔn ye nka fini de don adamaden bɛ mun don laban na ni ka t'i da i dayɔrɔ la ni fini jama ninnu ɲɛkɔrɔ maa si ka setigiya ani ka setanya tɛ dɔn Mali la ni o y'a sɔrɔ i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ ni setigiya fɛnw de ye i bɛ meleke ni fini jama ninnu de la ka t'i da i dayɔrɔw la adamaden kelen kelenna bɛɛ. i tɛ se k'i ka kiliyan bɛɛ kɛ avi dɔn dɔw bɛ se k'i wele a bɛ se ka kɛ banni kɛr'u fɛ yen bon an t'o bɛɛ ɲininkali kɛ kiliyan na
I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min, mangoro bɔ wagati bɛ ka teriw ka gɛrɛ dɔɔni an ka jamana faaba kɔnɔna na. A kanulen don funteni waati la, wa a feereli daminɛna an ka sugu kɔnɔna na. Nka a feerebagaw b'a jira k'a fɔ ko a sɔrɔli fanga ka dɔgɔ ka kɛɲɛ ni san tɛmɛnlenw ta ye, k'o sabu kɛ ni a tɛ ka feere da ɲɔgɔn na an ka sugu kɔnɔna na. Céréales caman bɛ sɔrɔ Ayisa Jakite ka nin ɲinili kɔnɔna na. An ka ɲɛma da a ka sɔrɔlenw na. Sugu tabaliw sanfɛla la, a yeɲɛna bɛ bɛɛ ɲɛ minɛ. Nɛrɛmuguma, binkɛnɛma, walima min kɛlen i b'u lemuru kulɛri. Mangoro wagati bɛ k'i sɛnsɛn ka se, wa kabi a kunfɔlɔw la, a kɛlen ka sugu kɔnɔna bɛɛ minɛ. A feerebagaw bɛ sɔrɔ hali gitɔrɔndaw la. Faaba kɔnɔ mangoro minnu bɛ sɔrɔ yan bɛ bɔ jamana fan caman na. A tabagaw bɛ taa bɔ o yɔrɔ ninnu na ka na feere a feerebagaw ma. O de bɛ ka a sɔngɔ gɛlɛya. An bɛ bɔ n'a ye Sibi, an bɛ bɔ n'a ye Kamale, an bɛ bɔ n'a ye Kurusale. A bɔyɔrɔw ka ca. Mangoro tacogo ka ca. An bɛ taa foro la, forotigiw musow b'a d'an ma, kɔkisɛriw fana b'a d'an ma. An b'a san sugu kɔnɔnaw la, a bɛ dépend olu dɔrɔn de la. Ne ka kiliyan dɔ de bɛ Kamale, o de ye Sibi sira la, o de b'a bila ka na di ne ma. Bon mangoro ka gɛlɛ ɲinɛ yɛrɛ, mangoro ma den. Mangoro 500 a n'a misɛnmaninw. An kɔni an bɛ ka feere ten dɔrɔn place lankolon ka na to de. O bɛ bɔ n'a ye Maninkala de ka na d'anw ma Jikɔrɔni sugu la, n tɛ ne yɛrɛ tɛ fɛ yan sigi. Mangoro daminɛ wagati an bɛ mangoro ko la, mangoro ma nɔgɔ ɲinɛ dɛ, mangoro ma den. Mangoro bɛ ka kɔntan kun 200 de la. An b'a feere an tɛ foyi sɔrɔ a la. Feerekɛlaw ka fɔ la, mangoro da ka gɛlɛ ɲinan ka tɛmɛ san tɔw kan. O de bɛ ka a da gɛlɛya kosɛbɛ. O waleya ninnu bɛ ka gɛlɛya caman lase olu ma, sabula sanni kɛta bɛ ka dɔgɔya. Yiriden mangoro baara kɔni mangoro ma den kosɛbɛ. Bari ne yɛrɛ bɛ taa foro caman na, foro dɔw bɛ yen an bɛ se ka mobili ɲɛ 10 kari foro dɔ kɔnɔ, mobili ɲɛ 20 ɲinan mobili yɛrɛ tɛ don yen ka sarse ka bɔ. O b'an sɛgɛn o la dɛ, barisa sanw tɛ kelen ye. Ɲinɛ mangoro ma ɲa bɔ a gɛlɛyara. Donc n'o kɛra ni mangoro gɛlɛyara, denbayatigi caman bɛ yen a ka d'u ye k'a san mais n'a gɛlɛyara a ma nɔgɔn. An ka prix b'a daminɛ 100 ka se 200, 300, 400 yɛrɛ. Ɲinɛ yɛrɛ de mangoro ka gɛlɛn. Bon n'a gɛlɛyara mɔgɔw b'a nɔfɛ dɛ, a ka di mɔgɔw ye. Mɔgɔw bɛ n'a ɲininkali kɛ u tɛ se k'a san parce que a ka gɛlɛn. An bɛ k'a ta 5 200 de. An b'a da 7 300, 7 400. Bon n'a ye misɛnmanin dɔw fana sɔrɔ 4 500 an b'olu da 8 200. A ka di mɔgɔw ye a bɛ san mais da gɛlɛya ko in i b'a sɔrɔ mɔgɔ 10 de b'a ɲininkali kɛ, mɔgɔ 3 de bɛ se k'a san tellement k'a da ka gɛlɛn. Sannikɛlaw ta fan fɛ olu hakilina tɛ kelen ye sɔngɔko kan. Ni wagati na mangoro a ka di a sɔngɔ ka nɔgɔ fana wa i ma ye donc c'est pourquoi don o don an bɛ dɔ san an bɛ taa n'a ye so bɛɛ b'a dun a prix a sɔngɔ ka di franchement a sɔngɔ ka di. O bɛ ka mangoro in gɛlɛya a ma diya ne ma yɛrɛ mangoro in ka gɛlɛn yɛrɛ. Fɔlɔ a ye kuntanla san a bɛ mana fa ka di a ma a bɛ se ka ne kɛmɛla tɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la. 200, 400 est-ce que banda bɛ se ka mangoro ta 400 ka taa nasɔngɔ bɔ ka na ka mangoro ta 400. O gɛlɛya ninnu n'a ta bɛɛ mangoro ye yiriden min ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ funteni wagati la. Feerekɛlaw ni sannikɛlaw bɛɛ b'a jigiya k'a fɔ don n'a nataw kɔnɔ mangoro bɛna bɔ ka caya walasa a sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Nin tun ye Ayisa Jakite ka sɔrɔlenw ye mangoro ko gɛlɛya kan. A bɛ san damadɔ bɔ bi yogoyogo fini makadi Bamakokaw fɛ sugu kɔnɔnaw feerekɛyɔrɔ ani a sanbagaw caman ɲɛsilen don nin fini kofɔlen ma. A sɔngɔ nɔgɔya ni a yecogo ɲuman kama yogoyogo kanulen don finisana caman bolo an ka jamana kɔnɔna na nin wagati ninnu na. Walasa k'o sɛmɛntiya an ka jɛ ka ule jɔ ka ɲininiw lajɛ nin ko in kan. Maa caman tun bɛ a san dɛsɛ kama. Bi in na maa caman bɛ a san diyaɲɛ kama. Yuguyugufini ye fɛn ye min ma ka di sugu kɔnɔnaw la. A sanbaga bɛ ka caya kosɛbɛ. K'a kɛ ni a sɔngɔ damatɛmɛdiya ani a ɲumanya ye. K'a dama kɛ ni industriel fini ye min maaw bolo ni a sɔngɔ ka ca. Tuma dɔw la u tɛ nimisi wasa sɔrɔ a sanni na. Feerekɛlaw ni sannikɛlaw bɛ b'u tagabolo yɛlɛma ni yuguyugu feereli ani a sanni ye. Caman bolo industriel fini sɔngɔ da ka gɛlɛn ni o kɛra sababu ye ka yuguyugu fini man diya. Feerelikɛla caman bɛ ka don a feereli la.
Bon, firipiri daga nɔgɔni pɛrɛ de parce que pɛrɛ den kelen bɛ se ka bɛn firipiri complet caman ma. Bon, mɔgɔ fɛn min ka nɔgɔ mɔgɔw ma mɔgɔw caman b'o de san. Bon, kuma dɔ la an yɛrɛ b'a essayer ka mina ni pɛrɛ dɔw ye mais i b'a ye vu que n'u ko k'u b'a san a kuma ka ca kosɛbɛ quoi. An yɛrɛ fana bɛ fini dɔw dilan de ka modification dɔw la comme quoi que mansinw b'an bolo ni fɛn dɔw bɔra pɛrɛ la an b'a essayer ka yuguyugu ka modifier yuguyugu fana la quoi. Fana bɛ kɛ quoi. 31 b'a la seliba kalo b'a la sunkalo kalo b'a la événement congé ta ninnu jama bɛ yen nɔ o wagatiw fana la. Yuguyugu feere tɛ feere gansan dɔrɔn ye nka feere dɔn min ni feerekɛlaw bɛ yɛlɛma dɔn a la ka ye togo ɲuman di a ma walasa ka sannikɛlaw wele. Bon client fota to bɛna yuguyugu san na yuguyugu qualité ka ɲi nɔ fɛn bɛɛ an bɛ dessin ɲumanw k'a la ka feere u ma an bɛ création dɔw fana k'a la. Bon pantalon prix kelen tɛ pantalon la pantalon bɛ se ka daminɛ 2500 2000 bɛ yen nɔ 1500 fana bɛ prix kelen t'a la. Danfara min bɛ yuguyugu ni industriel cɛ o tɛ dɔwɛrɛ an bɛ création minnu kɛ yuguyugu la a tɛ se ka kɛ industriel la ka caya ten. Bon fana fini dɔw fana bɛ yuguyugu la a tɛ sɔrɔ industriel la. Ni bɛ yuguyugu ta yɔrɔ min na o tigi bɛ Mali la a bɛ baara kɛ Sugunnikura la. A ɲako ɲuman ani a sɔngɔ nɔgɔyali fo ka taa se a kanuw ma sannikɛlaw ye yuguyugu fini de sugandi. Bon n'i y'a ye ni an bɛna sanni kɛ yan yɔrɔ la u ka fini c'est meilleure qualité bon u ka fini kɔni a da ka nɔgɔ wa a si b'a la fɛnɛ a ka ɲi a bɛ mɛn. Bon, j'ai choisi les friperies parce que des fois il y a certaines choses. N bɛ min sɔrɔ yuguyugu la n tɛ o sɔrɔ industriel a da ka nɔgɔn wa n bɛ se ka sugandili kɛ n sago la yuguyugu fini yɛrɛ bɛ ne pari ka tɛmɛ industriel fini kan. Plus que les prêt-à-porter qu'on voit généralement. Yuguyugu fini bayɛlɛmali ani fɛn wɛrɛ camanw o y'a sɔrɔli siraw caya bi na a kɛra fɛn ye maaw tɛ maloya ni min ye bilen fo ani industriel fini bɛ sanga ɲɔgɔn na dɔɔni yuguyugu fini bɛna kɛ sababu ye ka industriel fini plasi ta sugu kɔnɔnaw la. Sisan an ka jamana kɔnɔ kibaru ani a kɔkan kibaru bɛna lase Ariette Keta fɛ. An ka jamana kɔnɔ kunnafoni jumadon avril kalo tile 10 san 2026 Mali y'a jira k'a bɔra Arab Saoudi jamana na wa k'a bɛ sɔn ka Sahara tilebin jamana ka Marokani tɛ dɔn. O jaabi la Maroc ye autorisation électronique de voyage ban Mali jamanadenw ye ani ka kalan bolomafara 300 di Mali ma. Kɔfɛ kunnafoni alamisadon avril kalo tile 9 san 2026 Faransi taamaden ma 4 bɔnɛna u ni na ni o ye cɛ 2 ani muso 2 ye. Faransi fintigilakaw y'a jira k'u tun bɛ fɛ ka boli kurun kurama la ka taga Royaume-Uni jamana kan. Faransi marabolo y'a jira k'a bɛ fɛ ka taji sɔngɔ jigin taji tayɔrɔ la ni centime 10 ye litiri o litiri. Ni kuma ninnu ɲɛfɔra jagokɛlaw ka minisiri fɛ alamisadon avril kalo tile 9 san 2026. Jumadon avril kalo tile 10 san 2026 Croix Rouge International maaw ye u ka nisɔngoya jira ni ka kɛɲɛ ni Israel bɛ ka bengani wale min ta ka kɛ Liban. U ka jɛkulu y'a jira ko mɔgɔ minnu tora ni kɛlɛ in na k'a ka ca ni maa 100 wa k'u b'a ɲini kɔlɔsili ɲɛnɛman ka kɛ jamanadenw kan. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.